Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. Buna adamadenya lajɛrɛba tako filanan AES jamana kɔni kɔnɔna na o min kun bɛ senna Burkina Faso jamana kan o baaraw kun cɛra ka fara an ka jamana minisiri minnu ni olu ka wulikajɔw ɲɛsin bɛ ka cɛ ani muso bɛɛ lajɛlen kɔni damakanya hakɛ kunyaw la o fana baaraw fana ɲɔngirila an bɛna kuma nin bɛɛ ka bi dɔnkibaru kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ baloko ale kɔni dun ka fa sabatili hukumu kɔnɔna na an ka jamana ye wulikajɔ kɔni sabati ni ka balo tɔni 19 n'a kun kan fɛn bila fantanw ka bila la an bɛna ɲɛfɔli kɛ o fana na bi dɔnkibaru kɔnɔ ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye don min bɛ kɛrɛnkɛrɛn farafina ale kurukara kɔnɔna na waasa mara cɛbɔli ale ka se ka sinsin an ka jamana kɛnbɛ ka wulikajɔ kɔni bolo da an bɛna kuma o fana kan bi dɔnkibaru kɔnɔ ninnu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛw bɛ ka fara minnu ka sɔɔni an bɛna walawalaliw kɛ aw bɛɛ lajɛlen ni ɲantuma a y'aw bisimila aw ka dɔnkibaru kɛnɛ na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Tibarikala a y'aw bisimila kokura dɔnkibaru kɛnɛ na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na tile 3 kɛlen kɔ baara la Burkina Faso faaba la ni o ye Wagadugu ye AES jamanaw olu ka bunadamadenya lajɛba tako filanan o baara min kun bɛ senna k'a fara min ye an ka jamana minisiri minnu bɛ yen ni olu kɔni ka wulikajɔ kɔni ɲɛsin bɛ cɛ ani muso ka se ka olu kɔni damakanya hakɛ kunyaw la o fana tɔnsigi tako filanan min ni o kɔni AES jamanaw kɔni kɛn bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Burkina Faso ni tɔnsigi fila a baaraw datugura ka bɛn araba u ti kalo tile 12 san 2026 min kɔni senfɛ tile 3 in kɔnɔna na hakili jagabɔ minnu kɔni kɛra o bɛɛ lajɛlen kɔni farafarala ɲɔgɔn kan ka se ka a jira k'a fɔ wulikajɔ ka kɛ teliyala ni ka ɲɛsin buna adamadenya ale baara dɔw kɔni ma waasa maaninfinw olu bɛ se ka lafiyaw sɔrɔ cogoya min na gɛlɛya min ni o bɛ baaraw la o gɛlɛyaw ka se ka bɛɛ lajɛlen kɔni wuli ka bɔ yen nɔ maa minnu ni olu kɔni nana nin kɛnɛ in kana na a don laban na u kɔni ye baaraw kɔni farafara ɲɔgɔn kan laɲiniba minnu kɔni kɛra nin kɛnɛ belebeleba in kan ka se k'o laɲini bɛɛ lajɛlen kɔni dalajɛ waasa hakilijabɔ ka kɛ u ka donna nataw la min ye buna adamadenw olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an balakaw olu ka se ka yiriwaw kɔni sɔrɔ u sen ka don min ye AES jamanaw olu yiriwali baaraw kɔni na a baara datugu kɔni kɛnɛ na fɛn min ye a jirala k'a fɔ dɔnna fara AES jamanaw olu ka cɛsiriw kɔni kan waasa maaninfinw olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na. Halisa an bɛ to Wagadugu ale kɔni kɔnɔna na ni o ye Burkina Faso ale faaba ye min ye buna adamadenya ale kɔni lajɛrɛba tako filanan ale hukumu kɔnɔ hali sisan min ye baaraw kɔni kɔfɛ a yira k'a fɔ ko dɔ kan ka fara wulikajɔ kɔni kan ni ka an ka jamanadenw ka se ka olu dɛmɛ u kolo bɛ se ka gɛlɛya cogoya min na ni ka u kuwadisi da min ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ani gɛlɛya minnu kɔni bɛ an ka jamanaw kɔni kɔnɔna na ka sababuya kɛ musakantanya ale kɔni kɛlen don ka degun kɔni lase maa caman kɔni mɔ o la sa ko wulikajɔ kɔni ka kɛ waasa dɛmɛba jɛkulu olu bɛ se ka dɔ fara u ka musaka ditaw kan cogoya min na ni ka kɔn kasara ale kɔni kunbɛliw mɔ waasa ka fɛɛrɛ dɔw kɔni sigi sen kan min bɛna kɛ sababuya ye bɔlɔlɔ nasiraw kɔni fɛ fɛn min ye buna adamadenya cakɛlaw u ka se ka hakilinaw kɔni di ɲɔgɔn ma ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan ni ka wuli k'u jɔ ka fɛɛrɛ kɔni ɲini gɛlɛya min kɔni donnen don an ka jamanaw kɔni kɔnɔ ka sababuya kɛ basigibaliyaw ye ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni na fɛn min ye a yira k'a fɔ laɲiniw kɔni kɛra laɲini minnu ni o bɛna donna nataw la AES jamana 3 Mali Burkina Faso ani Niger a bɛna olu kɔni ka taabolow yɛlɛma ni ka dɔ fara maaw kɔni ka fanga kan maa minnu ni gɛlɛya kɛlen don ka u degun. AES jamana olu ka minisiri minnu ka wulikajɔ kɔni ɲɛsin bɛ cɛ ani muso olu kɔni damakɛnyali ma fɛn min ye olu fana ka tɔnsigi tako filanan baaraw kɔni kuncɛra min kɔni kɛnɛ na an ka jamana minisiri min bɛ ni ale ka wulikajɔ kɔni ɲɛsinnen don musow den ani denbaya lafasali ma ni o ye Madame Jara Jɛnɛba Sanogo ye ale de kɔni ye sɛbɛnfura kɔni kalan sɛbɛnfura min ni u jɛra k'a labaara ɲɔgɔn kɔni fɛ a kɛnɛ in kɔni na min ye Burkina Faso ka taa se Niger ma olu ka minisiri minnu bɛ ni olu kɔni ka baaraw kɔni ɲɛsinnen don fɛn min ye musow den ani denbaya lafasali ma ninnu bɛɛ lajɛlen kun bɛ nin kɛnɛ in kɔni na u ka laɲiniw kɔni kɔnɔna na a yira k'a fɔ ko wulikajɔ na ɲɛsin min ma donna nataw la o de ye ka bunadamadenya dɛmɛ ka se ka o kɔni jidi waasa musolakaw olu bɛ se ka ŋunafa cogoya min na.
hakilina jigina ni kɛnɛ belebeleba in kan a ye musolakaw olu kɔni tɔgɔla bɔlɔlɔ siraba dɔ kɔni sigira sen kan waasa Mali, Burkina Faso ani Niger ale musolakaw olu ka se ka hakilinaw kɔni falen ni k'u sen don an ka jamanaw kɔni ɲɛta baaraw kɔni na a baaraw kɔni kurunbɔ karila ni o y'a plateforme ye min ye Burkina Faso olu ka minisiri fɛ min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ musow den ani denbaya lafasali ma. An bɛ segin ka na faso Maliba kɔnɔna na min ye an b'a daminɛ ni kɔrɔfɔ ye kɔrɔfɔ min ni o kɔni taara an ka jamana faamaw fɛ ka wuli k'an cɛsiri bi waasa dun ka fa u ka se ka sabati sini fɛn min ye o de kɔni hukumu kɔnɔ an ka jamana maa ɲɛmaw u kɛn bɛ ka balo tɔni 19,900 ani 960 bɔɲɔnko ka o kɔni doni ka ɲɛsin fantan maa 156 ani 89 mɔ waasa ka se ka olu kɔni ka baloko dɛsɛ ka se k'o kɔni kɛlɛ ka bɔ yen an ka jamana ale komini kurukara kɔni kɔnɔna na. Musaka min donna na o bɛ taa sefa wari miliyɔn 100 bɔɲɔnko la san 2026 ale kɔni fɛɛrɛ min sigira ka se ka dun ka fa kɔni sabati nin baara in lawaleyala o hukumu kɔnɔna na an ka jamana kuntigi tɔgɔ la gouvernement kuntigi ni o ye Ablaye Maiga ye ale kɔni wulila ni ka nin baara belebeleba in ka se ka a kurunbɔ kari OPAM ale kɔnɔna na sogonikɔkaw fɛ yen nɔ min ye a kɛnɛ kan na an ka jamana minisiri min bɛ ni ale ka wulikajɔ kɔni ɲɛsin bɛ sɔrɔ ani musaka kuɲɛw ma ka taa se jamana kuntigi ale ka ɲɛmaya so tɔndenw kɔni mɔ k'a fara musaka bɔlaw kan nin bɛɛ de kɔni nana ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ belebeleba in kan waasa nin wulikajɔba in ka se ka a baaraw kɔni kurunbɔ kari ni o ye san 2026 ale dun ka fa sabatili fɛɛrɛw kɔni ye fɛn min ye k'a fara nin bɛɛ lajɛlen kɔni kan an ka jamana maa ɲɛmaw u kɔni ye baara fana dɔ kurunbɔ kari min kɔni bɛ ɲɛsin ka bere da balo dɔw kɔni sɔngɔ kan waasa fantanw olu bɛ se k'a sɔrɔ nɔgɔya la cogoya min na. Utikalo tile 10 o sɔnnɔbilala farafina keleyatɔn Union Africaine fɛ k'a kɛ don ye don min ni ale kɔni bɛ kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin mara seginin so ni mara cɛbɔli ale kɔni don ɲɛnamayali kɔni mɔ farafin jamana bɛɛ lajɛlen kɔni y'a don ɲɛnamaya faso Maliba an ma to kɔ nin don ɲɛnamayali la hukumu kɔnɔ an ka jamana minisiri min bɛ yen ni ale ka wulikajɔ kɔni ɲɛsin bɛ mara cɛbɔli kɔni mɔ a kumana k'a jira k'a fɔ wulikajɔ min kɛra jamana kɔni fɛ waasa jamana marabolo olu bɛ se ka mara kɛ u yɛrɛ ye cogoya min na a ka kɔrɔfɔw la min ye dɛmɛ caman kɔni taara k'a di an ka jamana marabolow mɔ waasa u yɛrɛw bɛ se k'u ka maraw kɛ u yɛrɛ ye cogoya min na a ka kɔrɔfɔw la a ko fɛn min ye san 2026 ale babu sen o bɛ boli min kan o de ye an ka jamana marabolo maaw u ka se ka u yɛrɛ ta min ye jiko sanuya ani bɛsɛya ale kɔni sira fɛ waasa den kɛrɛfɛ ale ka se ka bɔ jamana in kɔni kɔnɔ janni san 2063 kɔni cɛ. An bɛ taa san ale marabolo la u ka dugu ale maa ɲɛmaa minnu ka baaraw kɔni ɲɛsin bɛ diinɛko ani laadala koɲɛw kɔni ma o maa 30 bɔɲɔnko minnu cɛ la 12 olu ye musolaka ye 18 o ye cɛlakaw ye ninnu kɔni farala ɲɔgɔn kan ka se ka dɔ fara u ka dɔnniyaw kan ka se ka waleya dɔ kɔni kɛlɛ ni o de ye ka dankari maanifin na k'a da a lahala kɔni kan n'an ko ma violence basée sur le genre o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ bange kɛnɛya ka se ka o kɔni sinsin u ka marabolo kɔni kɔnɔ nin wulikajɔba in musaka kɔni bɔra koyika maaw kɔni kunna a baara kɔni lawaleyala World Vision o jabala kɔni na a kɛra ni INFP Mali olu kɔni ka boloɲɔgɔnma kɔni kɔnɔna na One Stop Center olu kɔni ye jateden dɔ kɔni di san 2025 kɔni kɔnɔ o y'a jira k'a fɔ min ye san ale marabolo la kɛmɛ sigi la 76 bɔɲɔnko o dankari wale de kɔni taara ka ɲɛsin maaw ma k'a da kan k'u ye cɛ ye walima u ye muso ye o hukumu kɔnɔna na fɛn min ye ko dɛmɛ taara ka maaw bɛɛ lajɛlen kɔni sɛgɛrɛ min ye cɛnimusoya bingani wale ko o 33 de kɔni kɛra kɛmɛ wale kɔni na fɛn min ye ko dɛmɛ taara ka nin bɛɛ lajɛlen kɔni sɛgɛrɛ fɛn min ye wulikajɔ belebeleba o kɔni kɛra min ye san marabolo la waasa ka se ka maanifinw kɔni kalan fɛɛrɛ minnu kan ka boloda donna nataw la ni bin kɛra maa kan a tigilama bɛ dɛmɛ cogo di ani fɛɛrɛ jumɛn ni jumɛn bɛ sigi sen kan waasa bingani walew olu ka se ka dabila san ale marabolo kɔnɔna na. Save Children Mali maaw olu kɔni ye a jira k'a fɔ k'u bɛna dɔ fara u ka cɛsiriw kɔni kan sanga ni waati ka se ka maaw kɔni dɛmɛ maa minnu ni degun kɔni selen don u ma u sigiyɔrɔw kɔni na u ka nin wulikajɔ belebeleba in u kɔni ye a sigi sen kan ka bɛn sibiri don u ti kalo tile 8 san 2026 min kɔni sen fɛ u ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin min ye ga 229 bɔɲɔnko kɔni ma minnu kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la ka na u daga jɛnɛkaw kɔni fɛ yen nɔ fɛn min ye u ka dɛmɛ ninnu bɛ tali kɛ
saniya minɛnw ka taa se jiminɛnw kɔni mɔ waasa ni guwa nunu u ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni k'u bɔ degun kɔni kɔnɔna na u ka nin wulikajɔ belebeleba in a kɔni bɛ kɛ sababuya ye ni ka se ka nin maa nunu dɛmɛ u k'u danbe kɔni tanga. An bɛ taa tɔnbutukaw fɛ yen nɔ u ka lakɔliso dɔ kɔni bɛ yen ni ale ka baaraw kɔni ɲɛsin bɛ ka se ka waati yɛlɛma ale kɔlɔlɔw kɔni kɛlɛ n'an k'o ma ko école verte de Belafaradi fɛn min ye nin lakɔliso in a bɛ denmisɛnninw kɔni kalan sigida ale tangali wale kɔni na o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ kalan kɔfɛ ka se k'o baaraw kɔni lawaleya u b'a la ka a bɛɛ lajɛlen kɔni sigi sen kan u kɔkɔrɔma donnen don UNICEF Mali mɔgɔw kɔni fɛ fɛn min ye u ka nin wulikajɔ in a kɔni ɲɛsinna ka se ka denmisɛnninnakaw ka se ka u kalan ɲamaɲama ale bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogoya min na ni ka denmisɛnninw kɔni kalan sira la min bɛ u tanga ka bɔ jikasaraw o n'a ɲɔgɔnna caman kɔni mɔ u ka wulikajɔ a b'a la ka denmisɛnninw labɛn don n'a nataw la u ka kɛ siniɲɛsigi ɲumanw ye an ka jamana kɔni bolo. Jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kokan jamana ale kibaruyaw la an bɛ taa Cisjordani ale jamana kɔni kɔnɔna na a jirala k'a fɔ ko an bɛ waati min na ko sisan diɲɛ tɔnba ONU ale ka kɔrɔfɔw la k'u ka basigibaliya kɔni yɛlɛmana k'a kɛ fɛn wɛrɛw kɔni ye bari sabu an bɛ waati min na ko sisan min ye kɛlɛ ko a ɲɔ ɲɛnen don Israel ale kɔni kɛlɛcɛw ko u kɔni b'a la ka tɛmɛ kulu ani kulu u bɛ ka degun kɔni lase maaw ma maa minnu ni olu kɔni ye Palestine jamanadenw kɔni ye ko sanga ani waati gɛrɛntɛ ani tɔɔrɔ jugu o de bɛ ka lase u ma ko bingani wale 1430 bɔɲɔgɔnko ko o de kɔni kɛra min ye Israel ale kɛlɛcɛw kɔni fɛ ka ɲɛsin Palestine jamanadenw kɔni mɔ o la sa fɛn min ye ko ni dɛmɛ kɔni ma ta ka u sɛgɛrɛ min ye gɛlɛya a b'u kan nin waati in na. Kunfilantu bana ko a kɔni b'a la ka cari farafina tilebiyanfan a n'a cɛmancɛ bolo kɔni fɛ UNICEF ale kɔni ka kɔrɔfɔw la a jirala k'a fɔ ko a kɔni yera min ye jamana 6 bɔɲɔgɔnko la Nigeria, Chad, Cameroon ani République du Congo ka taa se Centrafrique jamana kɔni mɔ fɛn min ye bana in ko a kɔni b'a la ka cari ni jamana ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔna na ka sababuya kɛ sanjibaw olu bɛ ka na ka se min ye ji ka tiɲɛninaw ani ka maa caman kɔni bɔ u sigiyɔrɔw la ko o de kɔni bɛ ka kɛ sababuya ye ka bana in kɔni carili kɔni nɔgɔya u ka jamana kɔni kɔnɔ ko a kɛn bɛ farati ye k'a ɲɛsin denmisɛnninnakaw kɔni mɔ o la sa UNICEF a ye welewelemada kɔni kɛ ko ka wuli k'i jɔ ni k'a kunbɛn k'o ka fisa ni ka bana in kɔni furakɛ. An lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲuman dɔn kunnafoniya minnu tun bɛ an bolo bunahadamadenya ani yiriwa radio so HDFM sanfɛ o de tun ye ninnu ye a laseraw ma balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salim Jwara ye a k'an bɛɛ waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na.